aw ni yang ma kabisisa ma kana na yelenga farni kun ke cogola de akarate ni akara video ka daw ye nin temene ko fa amina akara ni fana ke nyonde o video ke ledo ka bon awo zarafa ka akara video ba ka YouTube konnana wa aka don afo ko zarafa ka tubulu be soro orange sanfɛ kunafoniw 77 saba fila kelen fu ani falaki aye wele ke marki nura ye zarafa ni mano ka dunfɛn dɔ ye amanga farni kari bonyango ta amba tende anga farni tentene nyuma ame fununan tana bonyango kala ame sugrivani kala obani sumadia ka sugaro ko ke ka be an yɛrɛ sagoma ibe sugaro kala sugaro min bi be i yɛrɛ sagoma amanga nono nurata ambo temi veri nyekelen bonyango kala awo nono mugu nura koni mato lu ka bide amanga farni nyami nywana ka soro kana jikari bonyango ke ka goshi kosɛbɛ bita ina ne bina bita inglan ka soro ma shefan gala nga ni shefan ko ka diye ibi se ka shefan dingelen bonyango kala nga bita ina ne ma shefan gala de ne ya sebe koro goshi fa dona nywana kanye akuru yɛrɛ kɛlen min kɛ an b'a datugu k'a bila kɛrɛfɛ wasa a ka funu n'a fununa min kɛ an b'a gosi kun ka sɔrɔ k'a yirani dabɔ an ka tulu kalayalen ɲuman an bɛna an ka farini yira ayiwa maa kana na yɛlɛ n ka farini kunna dɛ baasi tɛ n di farini feerela ye farini kun ɲɛlen ɲuman kɔni an y'o to farini feerelaw bolo zarafa bɛ farini feerela bɛɛ lajɛlen fo ni yɔrɔ in na aw ni baara miniti damadɔ an yɛrɛ bɛ sin k'a ye ten nɔ a sera i t'a tasuma caya dɛ ɲana a kɔnɔna tɛ mɔ i tɛ tasuma dɔgɔya fana kɔrɔla la an da yen dɔrɔn an bɛ nura mɔgɔw ka sogolani k'a kɛrɛ la awɔ u bɛ sogola fana feere koyi aw bisimila